de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kanso ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplex fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tungalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana sojɔ ko hami bɔ aw la kalo tile 7 ye san 2022 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bololɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi k'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shugɛl Kokala Mayiga ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tapital Pulaku a ye o maaw ni ka u bisimila u ka bisimilali kɔnɔna la sa kuma bolila fɛn min kan o de ye an ka finitigilakaw u ye san min sɔrɔ murakaw ka dugu o kɔnɔna kan Abdou So ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko mura dugu kɔni tun kelen don karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu dagayɔrɔ ye k'ale n'o y'a sɔrɔ maa dɔw kɔni bɛ ka kuma jugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma k'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye dankari finitigi gansan dɔw ka bunahadamadenya la k'ale kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko o kuma o tɛ tiɲɛ kuma ye nka tila tuguni ka foli kɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma ka sababuya kɛ maa dɔw sigira sen kan walasa ka se ka ko in ni ka a tiɲɛtigiya Turkiw ka minisiri bɛ yen nɔ n'a b'u ka jamana sɔrɔla don n'o ye Hulusi Agari ye ale ye a jɛɲɔgɔn kɔ bisimila tarata don avril kalo tile 5 san 2022 ni o ye Sadio Kamara ye a kɛra Ankara ni minisiri fila ninnu kɔni u ye sigi ka kuma kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ sa u ye farala ɲɔgɔn kan ni ka kuma ni jama ye kuma in yɛrɛ kɔnɔna la sa kumana fɛnba min kan o de ye lakana ale y'a fanba ye ani tuguni Turki ni an ka jamana bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɛ cogoya min na Turkiw ka minisiri ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko Afrique ni Turki ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni a bɛ ka san sɔrɔ san tɛmɛnen olu kɔnɔna la an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka maliyɛnden minnu bɛ jamana o kɔ kan a chef de cabinet ale kɔni ye an ka maliyɛndenw dɔw olu bisimila avril kalo tile 4 ka taa se avril kalo tile 5 ma maliyɛnden min tɛ jɔ maa 100 ni maa 50 o bɔɲɔngola minnu ni olu bɔra Ukrainekaw ka jamana o kɔnɔna la ani Nigerikaw ka jamana fana kɔnɔna la a kɛra maaba caman olu ɲɛna ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni wagati na an ka jamana marabagaw olu kɔni ye waribonso dɔ ni ka o dayɛlɛ waribonso min n'an ko ko compte bancaire walasa maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ fɛ ka dɛmɛ don an ka jamana o ma ka se ka u ka musaka bila o compte bancaire o kɔnɔna la kabini a daminɛna avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2022 u y'a yira k'a fɔ ko sefawari miliyɔn 100 n'a kunkanfɛn o de bɛ u ka wagandɛ o kɔnɔna la u ye folikan bila ka se maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma an ka sɛnɛkɛlaw olu jɔrɔlen no san 2022 kana se san 2023 sɛnɛko u ma ka sababuya kɛ ko nɔgɔ kɔni tɛ an ka jamana o kɔnɔna la u kɛlen do ka u jɔrɔ kosɛbɛ o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw minnu kɔni bɛ nin ko in ɲɛma olu kɔni tɛ ka kala don ɲina ni ka bɛn ni nin ko in ye fɔlɔ
an bi taga Kulukoro n'an taara Kulukoro an ma kunda Banaba o kan kari dɔ ni ale bɛ maaw ta ni ka taa n'u ye dugutaga la bingani wale taara ka a sɛgɛrɛ tarata sufɛla la avril kalo tile 5 su nɛgɛ kaɲa 22 o wagati Kulukoro ni Banaba ni ɲɔgɔn cɛ bingani wale in yɛrɛ kɔni kɛra maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu de fɛ minnu n'u ma se ka lakodɔn seere bolo masa olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna la sɛfɛwari 5,000,000 o de kɔni bɔra ni maa ninnu kun tɔnbolomaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu dayɛlɛ. An bɛ to Kulukoro hali sisan nɔ protection civile ma olu ye u ka kalo sɛbɛnfura ni ka o bɔ n'o bɛnna marisi kalo o ma sarabakan kasara min n'a kɛra marisi kalo o kɔnɔna la maa 13 bɔɲɔngo olu kɔni tanyana maa 500 ni maa 15 olu sɛbɛkɔrɔ jogina Kulukoro sira o yɛrɛ la u ye nin sɛbɛnfura in ni k'a bɔ kunu avril kalo tile 6 san 2022 Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ u ka fɔ la ko marisi kalo sarabakan kasara o cayara ni février kalo ta ye. An bɛ taa Banala ale bɛ Bafula bɛ o lamini na a dugulamaw olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko ka nɛgɛjuru sira ka o bila u ka dugu o kɔnɔna la nin laɲini kɔni kɛra dugu 10 o de fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye taama sira ta ka an ka nɛgɛjuru sira tigilamaw olu sɛgɛrɛ ni o ye Orange ni Malitel ye ko nka hali sisan nɔ u kɔni ma jaabi o lase u ma nin kunnafoniya in bɔra studio tamani ale yɔrɔ la. Urujol ni ale ye ɲɔni ye sankaw fɛ yen nɔ a yera maa 20 bɔɲɔngo o de la dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka kɛnɛya tigilamaw u ye kuma in ni ka a tiɲɛtigiya kunu sɔgɔmada avril kalo tile 6 san 2022 u ka fɔla ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na an ka faba kɔnɔna la nɔ sɛgɛsɛgɛliw la u y'a yira k'a fɔ ko ɲɔni kɔni bɛ san dugu o kɔnɔna la o de la sa kɛnɛya tigilamaw u y'a laɲini dugulamaw fɛ ko bɛɛ ka hakili to i yɛrɛ la ka sababuya kɛ san tɛmɛnen na bana in ale cayara san dugu kɔnɔna la kosɛbɛ. Kabini kunu an ka taji feerebaw ni o ye station Shell ye Orixi ka taa se Ola Energy cakɛlaw ma olu kɔni bɔra ni ka Bamakɔ dugu kɔnɔna o minɛ ka u ka nisɔngoya o yira ka sababuya kɛ k'u bɛ minɛ ko juguya la u ka ɲɛmaw olu bolo u ka bɔli yɛrɛ kɔnɔna la sa u ni an ka fintigilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na min n'u ye kɔni gaz lacrymogène k'o kɛ ka u keru u ka bɔli yɛrɛ kun ye fɛn min sa o de ye k'a yira k'a fɔ ko dɔ ka fara u sara kan ani ka tila tuguni bolonabila sɛbɛn min n'u bɛ o kɛ baara o daminɛ la ko ka o baara ninnu olu yɛlɛma u ka tila tuguni ka u sen don INPS o kɔnɔna la walasa u bɛ se ka lafiya. An bɛ taa kɔkan kibaru la yan'an ka kunnafoni o datugu kunu avril kalo tile 6 san 2022 san 34 kɔfɛ Thomas Sankara ni ale kɔni fagara Thomas Sankara tun ye Burukinabew ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye a fagara a jɛɲɔgɔn 12 olu de fɛ fanga sugu o kɔnɔna la min n'a kɛra san 1987 ye Burukinabew ka kiri tigilamaw olu kɔni ye Blaise Compaoré ni a nɔfɛmɔgɔw ka olu kɔni ɲage badabada kaso o la ka ladɔniya k'a fɔ ko Blaise Compaoré ale kɔni bolila ka taga Côte d'Ivoirekaw ka jamana o kɔnɔna la kabini san 2014 ni dan sigira a ka fanga la. Mali kunnafoni jabaran na jabaw jananga kunnafoni ango o datugu sa tunga lafiya olu ka hukumu o kɔnɔna do hali sisan nɔ tunga lafiya u nana maliyanden kelen la bɛɛ lajɛlen lafiyali kama tɛ se ka a fɔli la kɛrɛnkɛrɛnyana aw minnu bɛ tunga fɛ aw mana kɛ diɲɛ fan 14 yɔrɔ o yɔrɔ la tunga lafiya a bɛ aw ka bila la sisan nɔ u bɛ ka immeuble belebele ni ka o de jɔ Banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ hectare 1 o kɔnɔna la sa immeuble in yɛrɛ sa chambre 3 o de bɛ kɛ a kɔnɔna la ani salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sɛfɛwari 10,17 la i bɛ se ka dɔgɔdɔgɔni sara a dɔgɔdɔgɔni sarali bɛ t'i jɔ fo san 2 ani tila o la o de la sa tunga lafiya u y'a yira k'a fɔ olu tɛ aw tɔrɔli kama u bɛ yan aw lafiyali de kama i bɛ terrain sɔrɔ tunga lafiya ka bolo kan ka terrain k'a sara dɔndɔni walima i ka tila k'i sen nɔ tunga lafiya ale ka pari la pari min i bɛ se ka terrain ta a la k'a sara dɔndɔni pari min i bɛ se ka so fana jɔ a la dɔndɔni n'a bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.